Bi arabado ye marisikalo tile 11 san 2026 Bamako News TV jabaranin filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Mali premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye jamanakuntigi tɔgɔ la n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye tarata don marisikalo tile 10 san 2026 ale ye min ye ayiwa palais de pionnier olu ka sokura a taara o kurumukari barow kɛ jamanakuntigi Asimi Goyita ale tɔgɔ la. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye tarata don min bɛnna marisikalo tile 10 ma san 2026 an ka jamana kolatigɛ cakɛda min bɛ yen n'o ye conseil national de transition ye a ɲɛmɔgɔba honorable Maliki Gawo ale ye mɔgɔba dɔw bisimila minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'o ye an ka jamana kolatigɛ ɲɛmɔgɔw ye ayiwa ni ɲɔgɔn ye min n'a kɛra a tun bɛ boli fɛn min kan o de ye baara ɲɔgɔnya o bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na hakilina ninnu caman bolila o de kan. Ka kɛɲɛ ni fɛn kuntanw kɛlɛli hokumu kɔnɔna ye a jirala k'a fɔ cakɛda bolofara min sigilen bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli kunna Kulukorokaw fɛ yen nɔ ale ka baara yɔrɔ soba min bɛ yen nɔ ni a ɲɛmɔgɔya bɛ u ka commissaire divisionnaire de police Sega Kante bolo ale n'a ka cɛdenw sera k'u tɛgɛ da fura kuntan dɔw kan minnu dagalen tɛ nin kɛra marisikalo tile 4 su san 2026. Ayiwa nin wagati in na an b'an kunda kɔkan kibaruyaw kan. Iran jamana ye mugu caman fili min ye Jerusalem ale dugu kan awa ko nin kɔni kɛra tiɲɛni belebeleba de ye min bɛ tali kɛ dugu in n'o ye Jerusalem ale ayiwa tilebiyanfanw fɛ a jirala k'a fɔ a kɔni kɛra tiɲɛni koba de ye. Dubayi ni o ye Émirats Arabes ale ye dugu dɔ ye awa tamakɛla minnu bɛ yen n'u bɛ Dubayi tama la ko u ma yamaruya fiyewu ka jaw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka pankurun jigin n'o ye aéroport ye min filɛ nin ye Dubayi ka a jaw ta ko ni maa min sɔrɔla o la olu kɔni na ɲangi da i kun kosɛbɛ. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko min ye Itali jamana kan a bɛ se maa 162 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ yen nɔ ni ayiwa papiye ɲɛnɛman tɛ u bolo Itali dugukolo sanfɛ olu kɔni gɛnna ka bɔ Itali dugukolo sanfɛ dɔgɔkun laban in yɛrɛ la u ka minisiri min b'u ka jamana koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ u ka kibaruyaw b'a fɔ cogoya min na ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.